kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn juillet kalo tile 15 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasirijakulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sorigindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la radio Benga ale kumaso kɔnɔ 97 tomi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Sogonikura Kolojo Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Au Conseil islamique du Mali a bɛ wulikajɔ la dɛmɛdonɲɔgɔnya bɛ se ka ɲɛsin maaw ma cogo min na minnu y'u sigiyɔrɔ bila gɛlɛya sababu ye ani minnu bɛ nin nɔ ni ji walakata ni o ye gɛlɛya se olu ma faaba kɔnɔ yan nin nɔ kununko kaare do juillet kalo tile 14 centre mobile la Maɲanbugu u ye hɔn kɛ ka ɲɛsin maa degunnen dɔw ma a kɛra minisiri dɔw ani Bamakɔ maa ɲɛyɛlɛkɛ dɔw ɲɛna. Minisiri min n'a ɲɛsin bɛ sigida lakanali ani sanuya ma ani ɲɛta sabatilen Useni Amion Gindo sibiridonya tɛmɛlen juillet kalo tile 13 Bozodaga la ba joliba dakɛrɛfɛla na Palais de la Culture o kɛrɛfɛla na u ye welewele da kɛ ni a bɛ jirituru san 2019 a bɛ o baarabolow daminɛli a bɛ o kofɔ. Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM a ye laseli kɛ juillet kalo tile 14 tɛmɛlen ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma gɛlɛya min bɛ malidenw ka Moritani jamana kɔnɔ Libi ani Algérie u ye ɲɛfɔli kɛ o lahalayaw la dɔnnibaru la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walanwala aw ye sisa daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na o Conseil islamique du Mali a ye a ka baarabolo waleyataw a ye o welewele da a bɛ hɔn ko fɔ ka ɲɛsin dɛmɛ sira la maa degunnenw ma minnu y'u sigiyɔrɔ bila balawu y'a sababu ye Mopti ani Bamakɔ kɔnɔna na ani maa minnu bɛ Bamakɔ yan ni ji walakata n'a ye tiɲɛni se olu ma. Dɛmɛ kun fɔlɔ o dabɔra Bamakɔ yan centre mobile la Maɲanbugu kununko kaari juillet kalo tile 14 nin hɔn kɛnɛ kan o Conseil islamique a ɲɛminɛ Sherif Usmani Madani Ayidara ani a baarakɛɲɔgɔnw minisiri min n'a ɲɛsin bɛ diinɛ ko ani bato lahalayaw ma o tun bɛ yen fo ka taa se minisiri ma mun ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani adamadenya lahalayaw ma o fana tun bɛ kɛnɛ kan ani Bamakɔ maa ɲɛyɛlɛkɛw. Nin hɔn min filɛ nin ye a kɛnɛ dayɛlɛla ni kuranɛkalan ye mun kɛra Abdulkarim Kone fɛ. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr sadaqallahu al-aliyyul azim. Nin kɛnɛ in hɔn kɛnɛ don dɛmɛ kɛnɛ don min n'a bɛ malobɔrɔ 50 bɔɲango ɲɔbɔrɔ 50 tulubudɔn 50 n'a bɛ o kofɔ k'o ta k'o kɛ hɔn ye ka ɲɛsin ni maa degunnen ninnu ma. Au Conseil islamique ɲɛma Saïd Sherif Usmani Madani Ayidara a ko wajibi de don dɛmɛ ka don ni maa ninnu ma. Ni kɛnɛ in sigira au Conseil islamique fɛ kɛnɛ dunan tɛ au Conseil islamique ye tɔn ye Mali kɔnɔ yan bɛɛ bi min dɔn au Conseil islamique ɲɛmɔgɔw y'a lajɛ degun min bi jamana kan an balima minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔw la ani an balima minnu bi degun na u sigiyɔrɔw la u y'a yira silamɛw tɛ se ka lafiya ka mɔgɔ kelen to tɔɔrɔ la silamɛw t'a jate mɔgɔ minnu bi tɔɔrɔ la kerecɛnw don kafiriw don bolisɔnnaw don non silamɛ ka jate mɔgɔ mɔgɔ ye an fa adamaden ye ni ye an faso den ye a wajibiyalen don an kan an k'i dɛmɛ an seko bɛɛ la o seko in kama o Conseil islamique ye wele da hakili ɲumantigiw ani mɔgɔ minnu bɛ hinɛ ani silamɛ ɲumanw k'a fɔ an k'a lajɛ dɔrɔmɛ 2 min b'an bolo an k'a tila an mana fitinin min sɔrɔ an k'an balimaw tulo ma gɛn kɛlɛ ye minnu wuli ka b'u sigiyɔrɔ la ni degun b'u kan an dɔw de don o tumana n'u ye degun sɔrɔ a bɛ n'a fɔ an bɛɛ de b'a kɔnɔ mana an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an seko bɛɛ kɛ an balimaw bɛ se ka lafiya cogo min na ani jamana yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min na ni hɛrɛ bɛ don a kɔnɔ fɛn min ma deli ka kɛ an fɛ yan ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'o lajɔ a lajɔyɔrɔ la ni ala weleli ye ani an se k'o kɛli ye o Conseil ka hakilila ye nin de ye o de la u ye dɔrɔmɛ 2 minnu sɔrɔ u ko yanni u ka bɔ yan ka taa Mopti n'a lamini na ani u ka taa Mali fan wɛrɛ tɔw la k'u b'a daminɛ Bamakɔ yan mɔgɔ minnu bɔra u nɔ na dɔrɔmɛ 2 min sɔrɔla n'olu ye Bamakɔ sɔrɔ o ka di olu ma yan ka sɔrɔ ka taa a tɔ kan ka taa kɛ cogo min na u bɛ taa kɛ nin baara in
in bɛ ɲɛmɔgɔya bi an karamɔgɔ de bolo ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Ustaz Camu ye. Camu de jɔlen bɛ nin baara in ɲɛmɔgɔya kalifalen b'ale de ma o conseil islamique fɛ. Mais waati koron kama o de la kuma dira ne ma, ne ye président ye mais ale de ye nin ko in ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye. O tuma na an b'aw fo ministre minnu fara nana fara an kan n'o ye an yɛrɛ ka diinɛ ministre ka fara furakɛli ni dɔgɔtɔrɔya ministre ni ɲɛɲɔgɔnma ministre kan. An ka foli bɛ aw bɛɛ ye, an ka maire fana an b'aw fo. O kɔ tɛmɛnen kɔ an ka yan o conseil président fana bɛ yan n'o ye Babi Kane, an ka foli b'a ye. Bamako dugutigi bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan coordination o ɲɛmɔgɔ o fana bɛ an fɛ yan n'o ye Bamusa Touré. Nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fara an baw kan ka na nin ko in bonya ka an bila nin bila yɔrɔ in na. N'o tɛ ne kun b'an ka kuma ya, Camu de kun y'an ka kuma, u y'an bonya ni kuma ye, Ala k'u sara. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ministre min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani hadamadenya lahalayaw jidili Michel Amala Sidibe ale ko o conseil a kan ka dɛmɛ a ka nin baara in na. Nin ye fasoden ɲumanya de ye. N bɛ fɛ ka foli se i ma président du haut conseil islamique. A ye mun kɛ silamɛya sira don. I yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na aw nana mɔgɔ minnu dɛmɛ k'u bolila ka b'u bɔyɔrɔ de la, u sɛgɛnna, u bɛ mun ɲini bi ka segin ka n'u dɛmɛ foyi wɛrɛ tɛ k'a yirula k'a fɔ u y'an dɔ ye, k'a yirula k'a fɔ ko silamɛya sira foyi wɛrɛ tɛ fo ka ɲɔgɔn dɛmɛ. I y'a fɔ ko ni dɔrɔmɛ 2 min bɛ yen o dɔrɔmɛ 2 kan ka tila, o ye kumaba de. N bɛ fɛ k'aw bɛɛ fo vraiment k'a fɔ aw ye aw ni ce aw ni baraji, Ala k'an to ɲɔgɔn ye, Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn ma, Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye, Ala k'an to ɲɔgɔn ye, i ni ce i ni baraji, Ala k'i sara, Ala ka hinɛ mɔgɔ minnu tagara, Ala k'an dɛmɛ an ka se ka seli caman k'u ye, ka duwawu caman k'u ye. A bɛ yafa an ma, ne bɛ mun ɲini aw fɛ dɔrɔn a ka an dɛmɛ. N y'a fɔ cogoya min na, bolo kelen tɛ se ka nin fɛn in ban, an b'an bolo de fara ɲɔgɔn kan. Aw ta ka girin n'anw ta caman ye, ayiwa aw nana, Ala k'a sara aw ye, aw ni baraji. Haut conseil islamique ale ye commission dɔ de sigi sen kan mun bɛ mɔgɔw ka dɛmɛw k'olu fara ɲɔgɔn na, dɛmɛ bɛ se ka don ni maa degunnen ninnu ma cogo min na. O commission ɲɛmaaya o de dira Haut conseil ɲɛmaa dangan filanan ma n'o ye Cɔrɔnɔ Adi Camu ye. U ye misiriw u y'olu sen don a ko la ni olu ka tɔnba n'o ye limama ye, u bɛ se ka dɛmɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan cogo min na. Wa u ye nɛgɛjuru siraw yɛrɛ labila koyi 20 29 60 78 o ye commission ka nɛgɛjuru sira ye Haut conseil o kɔnɔna na. Yalima maa minnu bɛ fɛ k'u ka dɛmɛ ci Orange Money fɛ 76 76 79 88 Orange Money numéro ka sega kan 76 76 79 88. Wa dɛmɛ a na to senna fɔ kalo 6 Baɲango kɔnɔna na. Camu ka fɔ la u mago bɛ $1,200,000 Baɲango de la ka dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ma n'o ye minnu y'u sigiyɔrɔ bila ani sanji ye degun se minnu ma. Wa a ko yɛrɛ a daminɛ la o conseil ɲɛmaaba Sayid Sherif Usmani Madani Ayidara ale ye $5,000,000 bila segi kɔnɔ. Haruna Sangare ale ye $1,50,000 bila segi kɔnɔ. UNAFEM silamɛmusow ka jɛrɛjɛkulu ale ye $1,000,000 bila segi kɔnɔ. O conseil premier vice président n'o ye Mohamed Tarawele ale ye $2,000,000 bila segi kɔnɔ. Groupement des leaders spirituel $2,000,000 ale y'o bila segi kɔnɔ. Ligue des prédicateurs $5,000,000 ale y'o bila segi kɔnɔ. Wa commission sigin bɛ ka dɛmɛ kɔnɔ hali bi a kɛra dɛmɛ sugu o sugu ye finiw wo yalima fɛn min a n'a nɔnaw u bɛɛ lajɛlen u bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ a kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin maa ninnu ma. Wala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barabulo welewele o dara sibiridonya tɛmɛlen juillet kalo tile 13 bozo daga ba joliba danga na nɔngɔnya damadama palais de la culture o dafɛla na a bɛɛ jirituru san 2019 a bɛ o baarabolo weleweledaw a bɛ olu kofɔ a tako 25nan o ye nin ye a kɛnɛ kan minisiri mun ɲɛsin bɛ sigida lakandali a n'a jɛyali ma ani ɲɛta sira jidilen Useni Amion Gindo ale tun bɛ directeur général eaux et forêts ale tun bɛ société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Sise o ɲɛma Ibrahim Sidi Yara ale tun bɛ ani maa ɲɛyɛlɛkɛ caman dugutigi ani maire olu ka tanu tɛmɛlen kɔ ka maaw bisimila minisiri Useni Amion Gindo sigida sanuya ani sigida lakanda aramadenya sabatile o minisiri don a ko jakungo ale de bɛ ka gɛlɛya don jamanaw kɔnɔ bi dɛ Mali ma to kɔ o ko la k'a sababu kɛ o de bɛna ni dugukolo kalaya ye ni jiri dɛsɛ nana a bɛna ni dugukolo andarakili ye fɛn min ye aramadenya sigi o bɛ gɛlɛya k'a sababu kɛ maamagoɲafɛn caman o gulon bɛ jiri la a ko o wulikajɔ minnu filɛ n'olu bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma don waati cogoya
sababuya la ko wulika jɔw de kan ka kɛ yaasa an bɛ se ka kungo tanga cogo min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni jirituru ye jirituru min ni ale nafa ka bon dantɛ a la minisiri Gindo a ko hɛkitari 100 baɲango ko o de bɛ tiɲɛ an ka jamana kɔnɔna na a ko ɲɛdamaw y'a yira san 2022 ko hɛkitari 32,000 ko o de kun kungobolo bɛ yen nɔ nka an bɛ donni minɛ i ko bi 17,000 hɛkitari la kungobolo ko olu ko gɛlɛya bɛ olu kɔnɔna na dɛ ko wuli ka jɔ ka kɛ o de kosɔn sa directeur national des eaux et forêts inspecteur général Mamadou Gagu ale ko wuli ka jɔw bɛ ka kɛ yaasa jiri caman bɛ se ka turu cogo min na ni an ka jamana tila 3 ye i b'a sɔrɔ tila 1 de i bɛ se ka yiriw sɔrɔ yen i bɛ se ka jiw sɔrɔ yen donc jamana ye ja jamana de don ni maa min ye yiri turu an ka jamana in kɔnɔ i ye baara ɲuman de kɛ parce que yiri filɛ nin ye fɛn nafa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yiri la n'i ko ji yiri de don n'i ko dumuni yiri de don n'i ko wari yɛrɛ yiri de don awa n'i ko k'an ka tobili kɛ n'a yiri de don bon yiri filɛ nin ye n'i ko an k'an yɛrɛ furakɛ yiri de don donc an k'an ka min kɛ an k'an hakili to yiri na parce que ni yiri tɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ maanifinya ma dafa ye tant que yiri b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ nafa fɛn fɛn ɲini an b'a sɔrɔ ni yiri tɛ yen hali kɛlɛ a bɛ na ni kɛlɛ ye donc an ka yiri turu ɲinan yɛrɛ bɛɛ kan ka se ka yiri turu k'i hakili to a la k'a fɔ ko hali n'i ma fɛn wɛrɛ fɔ n bɛ yiri turu n ka jamana kama pour que n ka jamana ka nafa sɔrɔ ni yiri tɛ mɔgɔ min bolo i ka wuli ka se eaux et forêts ma an bɛ yiri d'i ma a bɛ turu cogo min na an b'a ɲɛfɔ i ye yiri min kan ka turu ɲinan an ye min bolo da o ye yiri 13 ani kɔ o de kan ka turu ɲinan awa hectare hakɛ min kan ka turu fana o ye 34 ni kɔ o tɛ Bamakɔ ye dɛ welewelekan bilala yan bi ni welewelekan bilala maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ma ka taa Kayi fo Kidali bɛɛ lajɛlen de kan ka yiri turu donc nin kɔni ye lancement de ye nin y'a bolo da de yiri min kan ka turu fana a bɛ daminɛ ministre y'a fɔ cogo min na a bɛ turu jamana yɔrɔ bɛɛ eaux et forêts dɔrɔn tɛ service daw bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ yiri turu. Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé a ɲɛma Ibrahima Sidi Yara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Baya Yara ale ye farankan kɛ directeur ka kumakan na. An bɛ Ala fo ka barika da an bɛ kɛnɛ min kan o ye fasojɛ kɛnɛ de jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka nin hakilina ɲuman ta ka don kɛrɛkɛrɛnlen ta k'a fɔ ko an ka nin kɛ yiri turu don ye a bɛ courage de don mɔgɔw la wa a bɛ hakilina ɲuman caman dan na parce que n'i ye yiri lajɛ yiri nafa a tɛ se ka fɔ ka ban ɲɛnamaya yɛrɛ tilancɛ yiri de foyi tɛ kɛ ni yiri tɛ donc Ala y'an ka baara kɛ yiri baara ye an bɛ yiri tigɛ i n'a fɔ an b'a turu an ka baara caman bɛnnen bɛ yiri baara de ma donc ni kɛnɛ kɔnɔ a bɛ courage dɔn a bɛ dɔ fara an ka cɛsiri n'an ka baara kan parce que san kɔrɔ ministre bɔra ka min fɔ an y'a mɛn wa a bɔra ka min kɛ sanji kɔrɔ an y'a ye donc ni kɔni sira de bilalen don maliyɛn bɛɛ i ka se ka taa yiri turu. Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ale baara caman kɛ kungo tangali la a ka wulikajɔw o hukumu kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ ka baarabolo wulikajɔ la jɔnjɔn taara k'o d'a ma Kenya jamana fangamarabaaw fɛ a ka wulikajɔ la kungo tangali la san 2016 a ye kungo tangali baaraw a ye olu kɛ i n'a fɔ sariyasun numéro 10 028 12 juillet 2010 o y'a laɲini cogo minnu na wa masifi 22 a y'o lakanda hɛkitari 45 bɔɲango a ye jirituru baaraw kɛ olu kɔnɔna na wa a ye baarabolo minnu kɛ kungo tangali la san 2017 ka taa bila san 2018 na o bɛ taa fɔ miliyɔn 500 bɔɲango la Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé kɔni. Conseil supérieur de la diaspora malienne bakuruba fola CSDM a ye laselikɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma juillet kalo tile 14 tɛmɛlen a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ maliden minnu bɛ ni gɛlɛya b'u ka Moritani, Libi ani Algérie ni u bɛ bolokɔnɔmaaya la kasobonw kɔnɔ ni gɛlɛya caman bɛ ka ta ka ɲɛsiw ma fɔ ka taa se ninbɔw ma CSDM ko fɔ jamana fangamarabaaw hakili ka lasɔminen ko la u ka bɔ a lahalayaw kalama. U ye laseli dɔ yɛrɛ kɛ CSDM k'a fɔ a kalo damadama o ye nin ye maliden minnu bɛ Moritani gɛlɛya b'u kan dɛ wa u bɛ ka kɛ i b'a fɔ ko bagan bɛ gɛn cogo min na k'u gɛn o cogo la k'u nɔbɔ a ko maliyɛn maa 47 baɲango olu de bɛ bolokɔnɔmaaya la 17 bolo bɔra olu kan na ko nka k'a tɔ bɛ kasobon kɔnɔ hali bi Mohamed Sherif Aïdara ale de ka kuma ye nin ye n'ale ye Conseil supérieur de la diaspora malienne o ɲɛminɛ ye a ko Algérikaw fɛ yen maliyɛn maa 50 baɲango tɛgɛ dara olu ka sibiri don juillet kalo tile 13 tɛmɛlen u ka denbayaw olu tɛ u kibaruya dɔn wa u bolofɛn bɛɛ lajɛlen o suyɛnna a ko Libikaw fɛ yen farafinden maa 120 baɲango olu de kɔni tɛgɛ dara olu kan ka tila ka u kan tigɛ a ko olu cɛla Aliou Ndaw b'o la Conseil supérieur de la diaspora malienne a ko a b'a ɲini
jamana fanga marabaw fɛ u ka makun dabila ten sa u ka wuli k'u jɔ nin kow be se ka lajɛya cogo min na malidenw olu ni be se ka kisi cogo min na. Mohamed Sherif Aidara a ko a be foli bila jamana ɲɛma ma Ibrahim Boubacar Keita a be ka wuli ka jɔ min kɛ maliden minnu be tunga fɛ u be se ka lakanda cogo min na. Ni bɛ dansigi bila selu la min labɛnna fasari jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka fama fɛ sorigi ndo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.